kala amba fo ka wal nyimando ka fo yodron yelvision kenaka hamu be kan lame hamu be kan laja ka fo ka wal nyimando ka unike platoga mun sigrawla emission mun be ka siga awiya yelvision kenaka o ye kere kene abe bara sugu be kela bara sugu mun be kela ya bi ambe ka kuma ambal mauka mun be segala mun be geleyala mun ye pasel kalawi anga tembe wode ka bi mbalma ke be mbolokoro mina kuma galman tangala pour que akase ga to kana jemu fa malma ka assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jonye neto amadou jemu yediko bi ambe yelviso kenaga bo donc kayere kene ambe kuma mun ka bi o ye pasel kala yi e bisa ka fem fanya pasel yere jume fulo bo alhamdulillah rabbil alamin munum banka wala jambu fogo wala ni mando vraiment fini passer là où ambisa ka chama fu kan passer nere bu o domaine kono donc bi domaine mun kono ibisa ka kuma nay kada ka galabe fini passer là ka kuju galabe fini passer là ka kabin kulawali famberom na 100 kada ka mega fini passer fembadut fini passer akan ka do bala fini passer là waler kanka dula ka foko vraiment mo munun do ambado même ni kera ministère ni ka fini ma passer itisaka tani fini ko le bureau la ikera cabinet ni ka fini ma passer itisaka tani fini ko le bureau la donc waler bade kanka di fini passer là ma mais vraiment fini passer là ou bedde bade la kada munu ka dugula fo kanabla bomako yanno ou be nyero de gumbuka degum folo e muye o be du munun kono uni du tuguiche uni kilianche kadaka mo chama be fini pasela bidamina chugudi folo amina no kumade fini pasela folo ibi yala de ka sodo nyini ni yae mo fini pasela fuita kerefe iba nyini atigi fe ko kosira kuntala ni ya nyina atigi fe ni ya soro nati ya di ma ba soro so sara macho watila ati awbi bien do ba fu ka avanci sara do ba fofana ikana fu sara abi départ iye chogola ya vraiment karsa agumani ma jigiye ani hakilsige o ba fu ko ni mo nyana mai ambition budama bi sambudama ubi ben pirila kalo wo kalo ibi ka so sara ibi so sara min ke fana ibi folo ka minsan we pasel taballe fini bi passer fait mon sang fait we tabali i bo sang demfla i bo bla sokono kele i bi fini passer sang fait kele bi fini da 120 sabana imiye na tabal sorola i bi sura kata euro dollar kata feri sang c'est niame fini bi passer ni ferde i bi ta ferde nani sa ni ferdan de nani sa ni na nuye sisa atoy imiye barati seka ke en tant que charbon mata sankana charbon sugu jimen nabi san fina passer la fe a charbon to ko gele numu bi barake ni charbon muye o to gele donc toblike charbon ambal muso bi toblike ni charbon muye ale ti seka fini passer donc fini passer bi damna temps mais anya ya ka fo galia mumbe fini passer la ka a galia ka chankujugu galia folo imiye ubina yanno o fonu bawe dugula umuso be dugula dembe dugula ubina yanno wisoti ka so sara ubu ka fami fana ubu musaka do bo ka blaka ta sonda kalo sara ubi kuran sara asabana imiye empo buka ya meri fana buka ubi seller sara meriye ubi seller sa empo fana jagu ya do sanwa fini pasala u basara gouvernement mais wobela fini pasla ou donente gouvernement fait fini pasla ou donente fama bonda shila ka foni famo ka barakero ou bien administration ka fo fini pasla ou donen doyi wote ibe sigdamuna i donen da kono ibe baramuna i donen do mais gouvernement tout la kodon odumbi gouvernement ka fembe sara ubi commune ka fembe sara mie mairie taxuye o kalia buka anya ya folo fini paseli no ya bala kada ko wati la fini passe kunye dormi mo amwaye nere benani munya bisaka kuma kan
k'a daminɛ Alpha Umar Konare kile la ka n'a bila ATT kile la en 2008 fini passé ye kun ye mois ye complet o waati la sɔrɔ kun b'a la kosɛbɛ mais k'a daminɛ 2010 la ka n'a bila sisan na vraiment degunba de bɛ fini passé la hali caman yɛrɛ siranna fini passé ɲɛ k'o dabila k'i fo halisa k'i wale ɲuman don halisa an bɛ ka na tugun an bɛ segin ka na fini passé kelen in de la kɛ yɛrɛ baara an bɔ la fini passé an b'a ye fɔlɔ saribɔn de bɛ kɛ k'a passé mais bi an b'a ye aw bɛ ka a passé kuran na est-ce que gɛlɛya bɔ ka munna kunu aw tun b'a passé saribɔn na mais bi aw bɛ ka passé kuran na e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a la wayi Mayiga n bɛ se ka dɔɔni fɔ a la ka da mun kan halisa n'i y'a ye dɔw bɛ passé kɛ ni kuran ye ni y'u jɔ 195 bɛ halisa u bɛ baara kɛ ni charbon de a kuran baarakɛla ma ca halisa mun y'a kɛ bɛɛ tɛ se ka baara kɛ ni kuran ye parce que kuran tɛ fini passé la tɔgɔ la fɛn wɛrɛ tɛ fini passé la tɔgɔ la donc i tɛ se ka kuran ta kuma bɛɛ k'a fɔ ko i bɛ fini passé n'a ye e ni sotigi tɛ ɲɛ a la e ni sotigi bɛ ɲɛ mun na i bɛ t'i ka charbon bɔra san ou bien i ka charbon pièce ta san ka na i ka fini passé na kalo sara i ye kuran hakɛ mun jɛn n'i ka ampoule kelen i b'o sara an y'a ye fana an bɛ client dɔw fɔ k'u waleɲuman dɔn parce que a mana kɛ cogo o cogo dɔw ka ɲi dɔw man ɲi a dɔw bɛ fini passelaw la a dɔw fana bɛ client na an tɛ se ka client jalaki k'an yɛrɛw to yen ka d'a kan mɔgɔ ɲuman b'an na cogo min na mɔgɔ ɲuman bɛ fini client na ten mɔgɔ jugu bɛ fini passelaw la cogo min na mɔgɔ jugu fana bɛ client na ten parce que n y'a ye client dɔw bɛ yen ni u ka fini tunun n'i bolo a mana kɛ cogo o cogo hali n'u y'a san 1000 u b'a fɔ k'i k'a sara 1000 k'a sɔrɔ 1000 ma don a la o kɛra fini passelaw minɛna ka t'u datugu association b'u bolo min ye tɔndenw ye tɔn b'u bolo u ka tɔn de bɛ tila ka wari fara ɲɔgɔn kan kelen kelen ka taa o tigi labɔ ka bɔ n'a ye poliso la o bɛɛ kɛra fini passelaw la mais client dɔw bɛ vraiment u ni foli ka kan i bɛ client dɔw ka du kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ bɛ du mun kɔnɔ client dɔw bɛ bɔ yɔrɔ jan ka na ni fini ye i yɛrɛ ka sigida la a bɛ na ni fini ye n'a na ni fini ye san n'a y'a ye ka baara taabolo diyara ye kosɛbɛ hali n'a yɛlɛmana quartier wɛrɛ la e ni yɔrɔ mun ka jan a b'a ka fini dɔɔni ta yɔrɔ la mobili la ka na n'a ye f'i fɛ k'a sɔrɔ aw cɛ ka jan ɲɔgɔn na mun y'a kɛ a dar'i la parce que a y'a ye ka baara kɛ cogo ɲɛna aw ma tigɛ ɲɔgɔn na sigi kɔnɔna na o client caman de bɛ yen mais k'i fɔ halisa fini ko la an bɛ fini passelaw ka kɛnɛ kan halisa bi Amadu Diko fini passelaw gɛlɛya b'u kan o ma gouvernement u t'a kalama ko fini passelaw bɛ Mali kɔnɔ u m'u da don fini passelaw ka kungo la u tɛ se ka fini passelaw ka ko fɔ wa ne hakili la mɔgɔ o mɔgɔ en tant que i bɛ impôt sara i tɔgɔ kan ka ye fo kuluba i tɔgɔ kan ka ye assemblée la i tɔgɔ kan ka ye mairie la i tɔgɔ kan ka ye service baara bɛɛ la mais fini passelaw tɔgɔ t'a si la fini passelaw tɔgɔ t'a si la ne yɛrɛ mun filɛ ne chargé à la communication association des blancs c'est en commune 1 de d'ici de Bamako 2016 jusqu'en 2020 b'u ka communication na mais vraiment olu ta ye gɛlɛya dan ye u bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ gouvernement t'a kalama mais san o san impôt saralen diyagoya de fini passela ma n'i ma sara i ka yɔrɔ bi datugu munna u bɛ na i ka yɔrɔ datugu u bɛ fɔlɔ ka na communication d'i ma n'u y'a d'i ma n'i ma taa lamɛnni kɛ u y'a d'i ma 10 heures 14 heures i bɛ taa n'i ma taa 14 heures sini u bɛ n'i ka yɔrɔ datugu u y'a wari hakɛ mun f'i ye kan ka min sara i bɛ t'o doublé o problème bɛ fini passelaw kan degunba de b'u kan an y'a ye fana vraiment dutigi dɔw bɛ yen ala barika la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn talima i b'u ka du kɔnɔ i bɛ fini passé aw mɛnna ɲɔgɔn kan aw kɛra ɲɔgɔn sumaw ye olu kɛra i jigi ye u dalen b'i la kosɛbɛ u bɛ tila k'u yɛrɛ denmuso d'i ma i k'a furu an y'a ye a caman kɛra yen o mɔgɔ sugu bɛɛ
amde diko aw pasil kala nono gela jumenda bawka commune bara in kono nana aya gela jumenda yana kana no yala bon niya me bara ko ni atita galiya ko aw bi galiya de sora la folo sana ka se noyama mais anya noya de sora la folo ka sani anga se galiama bara folo ndi ba damne bi galiya sora la mais fini pasalo ka bara yi u folo la ka noya de sora sanu ka galiya sora parce que ambe wati munassa vraiment fini passé en nafa doyara mais fini chayara sisan kateme folo ka parce que ça ibita soro mo kile complet mugambe mo kile mbulu folo ibita soro nu tarani complet mugaye ibita soro du kuturu detail complet mugaye kile fla kile sabana ubinu ka fini nofe ubi ka wari sara ibu ka fini duma mais ambe wati munassa mo kile complet muga mo kile complet bisaba ubita bla fini pasala ka yorola abina fu umo yere tisama tuguni parce que nya dongo na mbala kaw ukaya fama ambala kaw de binani fini chef fini wo muso fini wo wulle binanaye donc chaman be nu tara fini bla aka chala fe chaman do bubalo sono en tant que luma ba o di seddo numa mun be pasel kayrola bo ambi foki wali nyimando halisa ambe yeli visuel de sanfe ambe yeli user fanfe kere kene pasel kalaw ambo de kabi ambe pasel kalaw ka kenaka o ka gele ka bi na ala sonama halisa ambi fo wela kan laba foli kan laba de jumene bi bol ka fo foli kan laba yemi ka be fo ka wali nyimon fe nyabawna fe mo fe be ka tele suivi amu be fo ku wali nyimando amba fu ku ka bismillah na ala sona anti fama nyoma mais fini paselaw folo majorité donendo mais si ça chia be de bala ala barkala ambal mo dono bala ambal mo bobo bala ambal mo flow bala miyanga bala bamano yara bala donc o ka nyom mine ka nyom tige mine ka nyom sembla wala sa u be ka se ka ke kiliye commune woro be bu mako kono ku be fo ku wali nyimando na la sona ati danima inshallah haketo bala salli ala muhammad eni che amba foye alaka akambe kere keneka donvere na ala sona aw ni che aka kuna majol